Biye ka dɔ tɛnɛ kalo tile 5 don an bɛ ka dɔ décembre kalo la san 2022 ka lamɛnbaw fo Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan sango ta maamu sigin bɛ ni waati in na ni k'i ɲɛmada Renouveau Jabarani mɔ mun bi ka lamɛn Renouveau FM sanfɛ k'u fo ka cɛsiri n'u ka wuli ka jɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la o Yusu min ye ka dɔ kunnafoni gafe ni y'o waati a bi sɛbɛn nansarakan la eri ne bɛ yan ka se ka bamayɛlɛma bamanankan cɛyin na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gwɛlɛya ye an bɛ ka dɔ studio ba min daw kɔnɔ gurubinɛba in k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔ ko i ka dɔ sama yira ko ne ko ba min ma ko sama yira e ta tɛ bui la o anw dun ba tɛ y'an janfa sa ba min sama yira e ye cogo si la ba min sama yira k'i fo k'i wale ɲuman dɔ ne ka gurubinɛba in sɛgɛnbali ɲinɛbali k'a sɔrɔ jeliw la muso min sɔnna dɔ kɛ ma n'a b'a cɛ laja kuma bɛɛ Yusu i ka dɔ k'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔ Tarawele marhaba somaw ka kɛnɛ yemaw bɛɛ a kɛra tile 2 ye dɛ wallahi kɛra o Yusu i ka dɔ nɛgɛw karafe la nin waati in na an bɛ gurubinɛba in fo réalisation i ka dɔ Awa Tafili Ture k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔ min i ka dɔ Madame Tarawele Batoma a kanɛ depuis bɛ taa fɔ a bɛ yɛlɛ a yɛrɛ ma ko Bares baara bɛɛ de cɛ sisan Tarawele la wa a bɛ ne fɔ a yɛlɛ ka taa danna fo k'a buru ye i y'a ye sa i ka dɔn Adel cɛ ale bɛ i ka dɔn régie la nin waati na Boubacar Jara an bɛ Badi fo ni ka a wale ɲuman dɔ Ture ale bɛ montage la ka foli ni tɔmɔni ta ka ɲɛsin a ma Kɛlifa k'a fo ni waati na lakana sabatili la Yusu ani radio caman tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo walasa kibaruya ɲuman bɛ se ka di mɔgɔ ma cogo min na radio Bɛnkan Kɛrɛwanikaw fɛ ale ni radio Danbe ka baarakɛlaw fo k'u wale ɲuman dɔn radio Danbe bɛ ka dɔn Jijeni ni waati na Jijana ka cɛdenw an b'u fo ka timinanja n'u ka wuli ka jɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la radio yɛrɛ ko Sisa mara la ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaaba o bɛ bɛnkɛ jangɛnɛ ko fɔ k'a kɛra tile 2 ye an b'a fo badabada foli i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra ye an bɛ foli ni tɔmɔni ta ka ɲɛsin faso kanu lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen mɔ i ka dɔn danti foli min na ka Welesebugukaw bɛɛ lajɛlen fo badabada foli Yusu radio Jikfa a baarakɛlaw k'u fo ni k'u wale ɲuman dɔn i ka dɔn danti foli min na Yusu n'an bɔra ye min ye Tiɲɛdugu lamɛnbaaw ye Kareri kɔnɔna na Jura an bɛ Amadi Daɲɔn n'a baara ɲuman bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn ɲɔ surula sufɛ n'an bɔra tuma min na i ka dɔn ka foli ani tɔmɔni ta ka ɲɛsin Danaya FM a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni garisɛgɛ don koyi même ni waraba gwɛngɔra se boli min i b'o de kɛ bɛɛ ni garisɛgɛ don ayiwa ala ka ɲaga d'a ma min ye ka dɔn Keɲebakaw fɛ Danaya FM an bɛ Bujalo fo ka wale ɲuman dɔn radio Mamilɔn baarakɛlaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn Kebila Tamani Sikaso Kulukɔrɔ a ɲɛmaaba bɛ Tisa FM kɔnɔ nin waati na Bekayi Kɔnɛ an b'a fo ni ka wale ɲuman dɔn an ma ɲinɛ ka dɔn Amara Silakɔ ka Tisa baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u wale ɲuman dɔn Yusu n'an bɔra tuma min na radio Dakan ale bɛ Maraka Kungo ka baarakɛlaw fo k'u wale ɲuman dɔn Jɔngaga FM yɛlɛmanikaw fɛ yen an bɛ radio Dɔnba baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Karan an ma ɲinɛ Zumana Keyita kɔ an b'a fo badabada foli danti foli min na Karan Tobiri bɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo badabada foli danti foli min na Yusu n'an bɔra tuma min na an bɛ ka dɔn ka fɔ Atalika Dum Sikasokaw fɛ yen a baarakɛlaw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn radio bɛɛ sago a bɛ Kucala ko fɔ an bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen fo Madame Jawara Bintu Kulibali a n'a denw n'a mɔdenw k'u fo k'u wale ɲuman dɔn an kanuba ba don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra ye an bɛ foli ani tɔmɔni ta ka ɲɛsin radio Islamique a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma Bɛlɛdugu ni waati na Yusu k'u fo k'u wale ɲuman dɔn i ka dɔn Kolokani radio Wan Tumiya an bɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo Aba FM ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn Yuwaru ni waati in na an ma ɲinɛ i ka dɔn Mohamed Imayiga n'a ka cɛdenw kɔ 88.5 Yankadi ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo k'u wale ɲuman dɔn MC La Joie an bɛ foli di a mɔ badabada foli radio Gɛɲɛka a bɛ Fana ko fɔ ka
fana ka bɛɛ lajɛlen fo MC ana ka directeur wa mu bɛɛ lajɛlen fo ka fana cɛna muso denmisɛnnin makɔrɔba ka foli ta ka ɲɛsiw bɛɛ lajɛlen ma radio Jiba FM i ka dɔ Kati Falajɛ ka baarakɛlaw fo Nema FM a bɛɛ i ka dɔ ka fɔ Kasaro kofɔ an bɛ Kasaro ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati na Vedaw n'a furumuso fo ka taa se Jalo ma n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲina tanti i ka dɔ bɛɛ lajɛlen ko an tanti mun bɛ yen ni waati na Yusu n'o bɛ ɲaamɛ kofɔ an bɛ i ka dɔ Kasaro ma fo ni ka a wale ɲuman dɔn an'a denw i ka dɔ danti foli mina Yusu radio waati ni ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo ka foli lase a ma an ma ɲina i ka dɔ Drakɔ ale bi ka lamɛn ni waati na Obama Garage ka fo ni ka a wale ɲuman dɔn badabada foli danti foli mina Yusu nin ko nin y'i ka dɔ donga dɔ ye ana gali kɔni di e masaw lajosi awa ka bɛɛ lajɛlen fo radio ɲeleni n'o tɛ Makɔnɛ a laban na an nɔfɛ dɛ radio ɲeleni i ka dɔ Segu ka Segu ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati na an ma ɲina i ka dɔ Danbele kɔ n'o bɛ Dirisa ko fɔ k'a fo ka wale ɲuman dɔn voilà Traoré la sigi fo ki waleman dɔ ka filɛba ni lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo min ye awa an do awa min ye ko lasa awa Tapili Ture k'a fo Toski la bomba la poroto de la barraso ouais sisan kɔni n fara la jama kan a banna fɛn bɛɛ kɛra kelen sa a banna e ko cogo di Bakari Jaraba a b'a fɔ Dalika Bada k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn lajɔsi awa k'a dɔ tata ka kɛnɛ basi t'a la mantɔrɔ si tɛ denmuso na fɔlɔ e yɛrɛ bila o foli la wa min ye awa kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ an ka don a kɔnɔ min ye n'an donna a kɔnɔ sa an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'u b'a wele ko indépendant ni y'ale ta awa k'a dɔn min ye Choguel Kokala Mayiga ale kɔni a seginna ka na tun dɛ min ye aw ka dɔ Choguel Kokala Mayiga a kuma kɔni kun cayalen don maaw bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ nga Asumu Goyita ale kuma ta fɔ fɔlɔ min ye dimanche décembre kalo tile 4 min ye anw ka jabaraniba yɛrɛ kan min ye président la transition ale ye aw ka dɔ ma to effacer min kun bɛ n'o kun bɛ par intérim o ye ka bila fɔlɔ yani maa min bɛ o kana min Ablaye Mayiga aw ka dɔ min ye a y'o ka premier ministre par intérim min ye cɛfuracɛ premier ministre fɔlɔ waati kunkurunna lase a y'o sariya kolo a y'o ta k'o bɔ yen o de kɔnɔna na Choguel Kokala Mayiga ale kɔni seginna aw ka dɔ a jɔyɔrɔ la tun dɛ min ye Asumu Goyita ye ale kɔni aw ka dɔ min ye Ablaye Mayiga ye a y'o bɔ a nɔ la ka Choguel Kokala Mayiga ale seginna a nɔ la tuguni o de kɔnɔna na sa min ye ale min ye Ablaye Mayiga ministre de l'administration territoriale la décentralisation o de kɔnɔna na sa kuma sentigi fana don kumasentigi don gouvernement o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale kɔni aw ka dɔ a kun fari man d'a la fari gbɛn o kun kɛn bɛ k'a baligi galabotigiya la wa o galabu a y'o sɔrɔ nɔgɔya kɛra sa an b'a fɔ ko hali bi Ala ka nɔgɔya kɛ o kuma aw ka dɔ min ye Asumu Goyita ale décret min ta ni o bɛ kɛ sababu ye ka Choguel Kokala Mayiga ka segin a nɔ la fangabulon ɲɛmaa la colonel Ablaye Mayiga ale kɔni aw ka dɔn min ye kalo 3 bɔɲɔngo a y'o kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na aw ka dɔn ni hakili b'a la Assemblée générale des Nations Unies min ye diɲɛ seleke 4 jamanaw bɛ jɛ tɔnba min na n'an b'o wele ko ONU o kɛnɛ kan aw ka dɔn ale kɔni ye discours dɔ kɛ a ye kuma kɛ kuma min n'a tɛ bɔ maa si hakili la kuma min n'a ta ka ɲɛsin aw maa ma n'o ye Faransi jamana ye olu minnu aw ka dɔ Ablaye Mayiga ka fɔ la olu minnu kɛn bɛ sababu ye ka dɛmɛ nase banbanci minnu bɛ bingali kɛla Mali kan olu minnu kɛra sababu ye ka dɛmɛ nase olu ma wa a ye Faransi a y'o ko k'o jɛ ni ka tila ka aw min ye farafinna jamana ɲɛmaa dɔw bɛ yen ka tila aw ka dɔ k'olu ko k'u jɛ nin sɛbɛn an ye nin bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko indépendant Youssou ni y'a bila indicateur du nouveau ale kuma na a kuma bɛ fɛn min kan o bɛ tali kɛ min ye denmisɛnninnakaw olu tɔgɔla don journée mondiale de l'enfant au Mali a Youssou i ka dɔn a ɲɛnamayara anw ka jamana kɔnɔ nin ye a ta ko 33 ye fasirikɛba ko anw ka jamana kɔnɔ waati min na lakanabaliya ɲɔɲalen don denmisɛnninnakaw Youssou gwɛlɛya b'u kan bari sabula u ka hakɛ bɛɛ lajɛlen den t'u mɔ min ye kalanko
bɔ o la ni jateminɛ kɛ bi anw ka jamana kɔnɔna na fasirikɛba ko lɔgɔliso caman bɛ yen i ka dɔ camancɛ bolo ka yɛlɛ kɔrɔnfɛla fɛ olu kɔni datugulen don maa ci ka kalan kɛ a kɔnɔ ala ni ka dɔ lakanabaliya y'a sababu ye o de kama min ye coalition malienne pour les droits de l'enfant n'a korona a bɛ komadi kofɔ olu de ye kunnafonidilaw wele ni ka jɛma wele a kɛla i ka dɔ palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ kɔnɔna na Bamakɔ a kɛra sibiri don kalo tile 3 décembre kalo san 2022 maaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ sango ta denmisɛnninakaw olu kɔni kɛra ka kɛnɛ kɔni fa tetew denmisɛnninakaw ka maa ɲɛma n'o ye i ka dɔ Magan Traoré ale kumana kosɛbɛ a ko min ye i ka dɔ ntɔɲɔ caman bɛ an bɛ dumuni komi bi ala ni lakanabaliya ya sababu ye olu tɛ ka se ka taa kalanyɔrɔ la u ka siniɲɛsigi dun bɛɛ galama la u y'u dama o kumabaw la k'a fara o kan a ko kɛlɛ min bɛ senna nin waati in na a dagakolo bi ci maa mun kun o ye i ka dɔn denmisɛnninakaw ye a gɛlɛya i ka dɔn a barika ka bon kosɛbɛ ko nin ye ko ye ko min i ka dɔn n'olu t'u yɛrɛ y'a kɔnɔ ko nin bɛ wele fili jamana faamaw ma cogo fasugu bɛɛ lajɛlen la u k'a lajɛ walasa ko in i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min na o tɛmɛlen kɔ min ye i ka dɔn Komadi a ma ɲɛma n'o ye Anton Aploga ye ale kɔni kumana ni ka caman fɔ don in sigikun ye fɛn min ye anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninakaw ka hakɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na a sen fɛ a yi d'an ma sonyɛni ka fɛn caman fɔ olu ye wulikajɔ min kɛ denmisɛnninakaw ka hakɛ sɔrɔli kama tiɲɛ don caman kɛra nka tɔ bɛ fɛɛrɛw ka sigi sen kan joona joona walasa ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka senkɔ nin sɔrɔ a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninnaka a kɛra i ka dɔn a kɛra npogotigininw ye o walima a kɛra cɛmisɛnninw ye Yusu bɛɛ lajɛlen de kan ka bila minɛ kelen kɔnɔ ni ka hakɛ kelen ɲini ka di bɛɛ lajɛlen kɔni mɔ ni dun ye jateminɛ kɛ caman bɛ bi olu ka hakɛ bɛɛ lajɛlen ma dafa u ma ta ka di u ma o ye a damana gwɛlɛya ye n y'a fɔ min y'i ka dɔn lɔgɔliso 700 kɔ camancɛ bolo ka na kɔrɔnfɛla fɛ Yusu olu kɔni datugulen don mɛlɛku ka fara u kan min ye Ocha ye ale fana y'i ka dɔn jaabi dɔw bɔ ka bi sɛgɛsɛgɛli kunda k'a jira k'a fɔ min y'i ka dɔn kɛlɛ kɔni kɛra sababu ye ka denmisɛnninnaka mun bali ka taa kalanyɔrɔ la Yusu a bɛ ba yiriga bɔ lɔgɔlimɛtiri mun fana ni kɛlɛ kɛra sababu ye ni ko olu bɔ u sigiyɔrɔ la n'olu tɛ ka se ka taa kalan kɛ o yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na 738 bɔ ɲɔgɔn ko u ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ a ko ni gɛlɛya donna jamana kɔnɔ maa fɔlɔ mun i ka dɔn n'olu bɛ bɔ a kalama n'a gɛlɛya bɛ taa k'olu sɛgɛrɛ kosɛbɛ u y'i ka dɔn dendaw ni musolakaw ye Yusu nka an bɛ don min na komi bi fɛɛrɛw de kan ka sigi sen kan musolakaw ka denmisɛnninnakaw ka hakɛ o bɛ se k'o d'u ma cogo min na bari sabula n'i y'a mɛn ko siniɲɛsigi k'i k'a fɔ k'an ka denmisɛnninw Yusu min ye CNDH ye Commission nationale des droits de l'homme a ma ɲɛma Habibu Buwarɛ ale yɛrɛ ye kɛnɛ denfa ye a kumana a kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɛnɛ in nin ye kɛnɛ wasalenba ye fɛɛrɛw ka sigi sen kan olu bɛ kɔlɔsili mun kɛ adamadenya hakɛ ni k'a tɔbɔtɔ a kana burujafu fiyewu min ye ka dɔn fɛɛrɛw ka sigi sen kan jamana kɔnɔna na yiriwa kan ka na cogo cogo la k'olu b'o baaraw la olu b'o i ka dɔn kɔlɔsiliw baaraw fana sigi sen kan hakɛ bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen fan fɛ sango ta denmisɛnninnakaw a kɔni ye ka dɔn Komadi fo ka wale ɲuman dɔn u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na jamana kɔnɔ ka dogo tɛ maa si la min ye ka dɔn minisiriso min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ musow denw du olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma u ka lasigiden min tun bɛ yen nɔrɔ bila n'o ye Aruna Samake ale kɔni sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara a ye kumaw ta k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan gouvernement bɛ wulikajɔ la hali bi walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na kalankunda hakaja i ka dɔn siniɲɛsigi ye maa mun ye n'o ye denmisɛnninnakaw ye fɛɛrɛw bɛ ka sigi sen kan o ko da la fo ka taa se wolosɛbɛn ko ma a Yusu den dɔw bɛ n'olu bangela wolosɛbɛn o sɔrɔli ye i ka dɔn gɛlɛya ye koyi bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila minɛn kelen kɔnɔ cogo min na ka furakɛliw kɛ k'u bila kalanko la min ye ka denmisɛnnin fitinin ta k'a don bamacɛya wale la k'u bɛ fu siri ninnu bɛɛ lajɛlen da la kɛnɛ in kɔni wasara ni ka dɔn dɔnkilidalaw ye ni ɲɔgɔlɔnbɔlaw ye laɲini kɛra faamuyali kɛra k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko siniɲɛsigi tɛ maa wɛrɛ ni denmisɛnninnakaw tɛ dɛ a jamu tɛnɛ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ indicateur ni ale bila indépendant ba leta lajɔ si M5RP olu kɔni aw ye jalaki ta ka ɲɛsi dɔw ma dɛ maa dɔw kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔn ni diɲɛ jamana baw ani an kɛrɛfɛ jamana dɔw ka jɛjugu sirilen ye walasa aw ka dɔn min ye u bɛ se ka dankari cogo min anw ka transition na M5RP min ye olu ye lajɛli kɛ ka kuma lajɛli kɛ
nin kɛra décembre kalo tile 3 min ye aw ka dɔ Boubacar Traoré M5 RP aw ka dɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔ ale a wuli ka jɔ kɛ min ye aw ka dɔ M5 RP a maa caman kun bɛ kɛnɛ kan min ye aw ka dɔ ka kunnafoni di aw min ye u kumana a ko aw min ye jɛkulu min bɛ ni aw ka dɔ o ye aw min ye président kɔrɔ min dɛmɛna o ka maa minnu kun bɛ fanga la k'u y'a dɔn k'a dɔn k'a fɔ ko Goodluck Jonathan k'o bɛna aw ka dɔn n'o CEDEAO ka ciden k'u sina ka bala aw ka dɔn min ye ka lajɛ lasigi ten ni ka kuma caman fɔ min ye kuma caman M5 RP olu y'a jira k'a fɔ ninnu dɔw kɔni bɛ aw ka dɔn diɲɛma kɛmɛ ka dɛmɛ de k'u ma min b'a to aw ka dɔn u bɛ se ka jamana min ye jamana min ye k'a nisiri ka da kun cogo min na o de kɔnɔna na sa min M5 RP olu maaw aw ka dɔn ninnu kɔni aw ka dɔn min ye fanga kɔrɔ binnen olu ka maa minnu bɛ ko aw ka dɔn olu kumana polisiw ani aw ka dɔn enseignement supérieur o ko kan ko min ye o kulu ka aw tali min bɛ ko yalima aw ka dɔn min ye olu bɛ kuma o kan ko ka fɛsɛfɛsɛli kɛ aw ka dɔn ani aw min ye logement social ko min ye aw ka dɔn aw min ko ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ko la k'olu bɛ hakilila jigin kɛ min ye aw ka dɔn fanga kɔrɔ min kun bɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw civil fa min kɛra ni aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn aw min ye ŋanamuni min kɛra min ye aw ka dɔn ko aw min ye aw ŋanamu sugu bɛɛ lajɛlen kɛra min ye suyɛni sugu bɛɛ lajɛlen kɛra k'olu bɛ se ka min fɔ min ye aw ka dɔn affaire paramount n'o tɛmɛna ka bɔ yen blindé ani aw ka dɔn hélicoptère coulé au sol ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye avion zan engrais ferelate n'o bɔra aw ka dɔn avion présidentiel ko ani aw ka dɔn min ye lɔgɔliso datugulen tribunaux datugulen ka taa se aw ka dɔn min ye an ka dɔgɔtɔrɔsow ma lasi aw marché minnu kɛra ye min ye aw ka dɔn kumana nin bɛɛ lajɛlen kan min ye ka dɔn aw min ye k'a fɔ k'olu bɛ tila ka kuma tuguni ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ aw ka dɔn fɛn dɔw kan ko yalima k'u kan k'u yɛrɛ ɲininka dɛ ko yalima fanga kɔrɔ tun bɛ cogo di ŋanamu minnu kɛra a la k'olu hakili bɔra o kɔ wa ko jɔnni de tun b'o ŋanamu kɛla ko maa kelen minnu bɛ ka kuma bi k'olu de y'o ŋanamu kɛbaa ye min ye aw ka dɔn k'olu kɔni aw ka dɔn olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to an ka jamana basigi bɛna a la cogo min M5 RP min an ka jamana min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana bɛ se ka basigi cogo min ani baara bɛ se ka kɛ cogo min na wa k'u ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye aw waati min na Choguel Kokala Mayiga ale kan ka segin ka na primature la ninnu kɔni ye ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ doni ka bɔ sugu si tɛ yen u ma min kɛ walasa u bɛ se ka ngwara da cogo min aw ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ale kana sigi premier ministre a la tugun bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ tɛ politique maaw ka ko ninnu k'o de ye problème ye bon mun bɛ nin kuma kelen fɔ sini n'olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ olu man i bɛ ka tile la o jɔyɔrɔ de kɛra mais c'est ça ne b'o de fɔ anw de tɛ bi o jɔ kɔnɔ donc an dun bɛ danga dɔ la bi n'o tɛ dɔw ye fɛn fɔ i bɛ ka ma kabako don ka tila k'olu ye i bɛ ka gouvernement na ka tila k'olu dɔw ye Asimi kɔ bi Asimi i dun k'i hakili to i yɛrɛ la koyi an kɔni bɛ kangarida kan kɛ ka ɲɛsin ma a banna i ka se k'i hakili to i yɛrɛ la jamana in ko in a bɛ danga min na i ye caman y'a la o n'i y'a fɛn fɛn bila Asimi kɛrɛfɛ bi ou k'a kɛ ministre ye olu bɛ tila k'u tɔ ɲɔgɔn ninnu bɔrɔ dɔn min bɛ ne dabali ban a ko la i b'o dɔn wa maa kelen mun bɛ wulikajɔ kɛ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ k'a dɛmɛ a ka fanga la o maa kelen de fana filɛ bi Asimi nɔfɛ ni Asimi kɔni n'a tulo b'an kan na a ka hakili to fasodenw na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i janfa fo fasodenw o y'a ye fana n'olu fana dayirimɛ sɔrɔla bonya ni karama kɔnɔ dɛ n'o tɛ ni gɛlɛya gɛrɛndɛ taara k'olu sɛgɛrɛ ni corona ta yɔrɔ tɛ k'i la dɛ Ala ka hakili ɲuman d'an ma Lajosi min ye novembre tile 20 tɛmɛnen min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la e ka dɔn kadiri ye bɔli min kɛ ninnu kɔni ko aw ka dɔn k'u bɔ o bɔ e ka dɔn olu fana bɔ k'u jaabi ta fɔ dɛ min ye aw ka dɔn min ye olu na u fanga fara ɲɔgɔn kan min b'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min b'a to jamana ka ɲɛtaa bɛ sabati c'est ne ɲɛ bɛ transition bannen la écran plat bɛ yen a bɛ fɔ ma ko VAR ka sigi a la e de tun ye nin fɔ nin don Musa Sɔn Kabara cɛ Mali politicien
o te mere jamana la ko olu be meru kɔnɔbara de la o be je mɔgɔ min kan o ye population de fana anw de fana bannen don ko bɛ ma fo 400 minɛ ni 2000 minɛ n'i ye 400 minɛ ka 400 san kɔnɔ e kɔnɔ joli de a fu ni tama 3 don o don a bɛ ko fu ni tama 3 ou bien tama 2 ye 2000 minɛ o ye dɔrɔmɛ 4 ye kalo san 5 kɔnɔ sinon ɲɛ b'o la a bɛ ko mo tigi yɛlɛ président o bɛ ka dɔrɔmɛ 4 de di ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan transition na dɔw yɛrɛ kɔni kuma fasugu bɛɛ fɔ sa aw yɔrɔ dɔw yɛrɛ wuli bɛ ko ale na kɔgɔji sama kana Mali la ne b'a dɔn ni kɔgɔji mana Mali la ale tɛ kɛ Mali président ye kuma de sa mais u bɛ se ka fɔ cogo di sugu ka mɔgɔ ka attention tirer ka kɛ ko ka ne sa olu tɛ fɛ ye sa olu kɔni ka mɔgɔ ka attention tirer ka kɛ ko dɔ kan mais jɔn ka attention bɛ tirer ka taa kɛ ko dɔ kan ala ka ŋunajɛ tɛmɛni ala ka ɲa ka d'a ma an kɔni ka hakili to an ka fɔta la parce que Facebook kɔnɔna na a bɛɛ bɛ archive ka bila ye ni fɛn fɛn bɔra k'i bɛna fɛ i ka kuma ye kunun ko kuma filɛ an bɛ a kɛ ka nin jaabi Yusu i ka dɔn Welesebugukaw fɛ yen arajo nafa ale sɔgɔlen bɛ anw na ni ɲɛma ale ka yamaruya ye i ka dɔn Moribo Sanogo k'a fɔ ka waleɲuman dɔn baasi t'a la a bɛ yen Yusu min ye i ka dɔn ale bi an bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu an bɛ fasiri min ta o de ye arc-en-ciel ale kumanen bɛ fɛn min kan o ye i ka dɔn carte d'identité ko ye ko carte d'identité ko gɛlɛya kɔni bɛ fan caman fɛ ni ministre kɔni kun y'a jira k'a fɔ ko dɔw kɛmɛ k'i i ka dɔn carte d'identité dɔw ka yɔrɔ dɔw la walasa k'a di maa dɔw ma i ka dɔn min b'u nafa k'an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko carte d'identité yɛrɛ de tɛ ka ye bilen ɲɛ la fasirikɛ b'a ko min ye i ka dɔn fasodenw ye o bɛ wuli ninnu de kɛlɛko ye olu kɛ kasigi ko k'a fɔ dɛ a ye nin ɲini ka d'a ma an ka lafiya saya n'o cɛ don n 200 bɛ ka minɛ mɔgɔw la wari bɛ ka minɛ mɔgɔw la o de ka ɲi ni carte d'identité dɔ ye wari de bɛ ka minɛ n'an kɛ biométrie hali o ko yɛrɛ n'i ka fini ye nka mais non ni min bɛ bi hali ni san y'i bugɔ o y'a ko bari Yusu a ko min ye ni donna bibi na i ka dɔn commissariat kɔnɔna na fasodenw bɛ bɔ maa caman ba de dɔw wɛrɛ tɛ an bɛna ni ŋana carte d'identité ko i ka dɔn an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na nka ko jalaki in k'a tɛ bin maa wɛrɛ kɔrɔ dɛ minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ ka dɔn lakana ko mɔ a fɔ minisiri Dawuda Ali Mohamedine ko dagakolo bɛɛ lajɛlen a bɛ cɛ ale de kɔrɔ bɛ yen a bɛ don a kun dama bɔ maaw bɛ wuli ka jɔ la maaw kɔni ka dɔn u bɛ taa ka segin kɔni na commissariat ni ɲɔgɔn cɛ gendarmerie ni ɲɔgɔn cɛ sous-préfecture ni ɲɔgɔn cɛ dɔw wɛrɛ tɛ min ye bugunatigɛ sɛbɛn ye a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na walasa i ka dɔn i ka taa ka segin baaraw i bɛ se k'o kɛ bonya ni karama kɔnɔ cogo min na nka i ka dɔn fasirikɛba ko fo ka taa bila juma tɛmɛlen na ko min ye i ka dɔn commissariat dɔw olu kɔni i ka dɔn bololataw banna pewu foyi tɛ bolola bilen u kɔni bɛ kule la nin waati in na wo ni woyinbaden don o don maaw de bɛ ka t'u da la ko carte d'identité dɔw yɛrɛ hakili la dɛ ko i ka dɔn commissariat ninnu ni gendarmerie ninnu k'olu de kɛn bɛ k'u pura kan ni k'a bila u bolokɔrɔ ye k'a sɔrɔ k'a tɛ k'u lasɔrɔ den min ye ka dɔn kɛn bɛ k'u bolo ɲɛsin jɔn ma bi o ye minisiri Dawuda Ali Mohamedine ye k'a ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona kuma bɛɛ ko kuma dɔw bi fɔ min n'u bɛ wuli ka jɔ ta ka maaw sɛgɛrɛ kuma dɔw la nka min ye fasodenw yɛrɛ kan ka fɛn mun sɔrɔ n'u y'o hakɛ wuli ka jɔ kan ka ta k'o hakɛ kow de ɲɛnabɔ i n'a fɔ carte d'identité an bɛ don min na komi bi ko minisiri kun ye jalaki ni bagabagale ta k'a ɲɛsin finitigilaka dɔw ma carte d'identité ko la si le ministre nous accusait de rétention des cartes et de menacer des sanctions de sanctionner les agents qui se feront prendre Yusu ko n'a sɔrɔ minisiri ale kɔni kun ye jalaki ta ni nka i ka dɔn k'a fɔ polisi dɔw sɛgɛrɛ walima carte d'identité dilanbaa dɔw kɔni sɛgɛrɛ ko a ko n'a ye cɛ tɛgɛ minɛ a ko la i ka dɔn ɲɛngɛni bɛ taa k'i sɛgɛrɛ dɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan n'i y'a mɛn k'i ka sagadenni i ka badenni mɔkago n'a sara o t'a ko bɛɛ lajɛlen bannen wa ko gɛlɛya de bɛ yen an bɛ don min na i n'a fɔ sisan bari sabula carte d'identité yɛrɛ ti k'a ye bilen a ti ɲɛla bilen i k'a dɔn k'a fɔ commissariat kɔnɔna na kunnafonidila ko k'u ye munumunu saliw kɛ Sogonikɔ Torokɔrɔbugu Kalabankoro Lafiyabugu ani ka dɔn brigade de gendarmerie dɔw la sous-préfecture min bɛ Kalaba
u taara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ni k'a lajɛ kumakan kelen don koyi foyi tɛ anw bolo yan foyi tɛ yan bilen carte d'identité t'an bolo a maralen t'an bolo an tɛ se ka aw jɛ carte d'identité la n'a b'an bolo o kumakan nin bɛɛ ka dɔn u da an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan musola dɔw kɔni bɔra olu kumana maa jara suma ale bɔra ale kumana a ko de aw ka budget ko ni an bɛ wari de bɔ ka don da ne nin b'i bolo a bɛ fɔ k'e fasoden ye a ye carte d'identité ko ɲɛnabɔ a ka maaw lafiya c'est vrai fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ transition kɔnɔ mais u k'a lajɛ fasodenw ka lafiya gɛlɛya bɛ yen dɛ ayiwa Yusu min ye k'a dɔn maa jara sunba ye ale kɔni kumana a ko i k'a dɔn ale ka taa ka segin fɛn fɛn ni carte d'identité t'a bolo a bɛ 800 walima 500 de kɔni sara sirakun kɔni fɛ Bamakɔ ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ ale dun bɛ taa ka jɛgɛ de ta carte d'identité tɛ sɔrɔ Mopti yan a bɛ c'est général ye ayisa carte d'identité t'a bolo n'a a taara jɔ poste la n'u ko carte c'est le même cas Buguni n'aw sera Buguni ni carte d'identité t'i bolo a bɛ jigin ka taa woni dɔ kɔnɔ fɛnw bɛ yen commissaire policiers bɛ yen n'aw taara yen dɔrɔn non j'ai été victime b'a fɔ ko 200 i ka 200 di papier tɛ di ma dɛ i fana b'o di i fana man ka wari sara n'i ma sara u b'a fɔ k'i ka jigin hali u b'a fɔli min kɛ ko ni maa min wari minɛ i la ko karisa a y'a tigi fɔ ye i bɛ taa fɔ ko karisa wari minɛ na u bɛ i ka nkalon kɛ tiɲɛ u bɛ ka tiɲɛ yɛlɛma k'a kɛ nkalon ye bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ sa an kɔrɔla koyi dɔ kɛra ten sa dɛ Yusu fasakɛba kɔni ko k'an balimamuso in kɔni bɛ kulo la bi ko min ye taa ka segin kɔni Mopti sira ni Bamakɔ sira k'ale ka taali o taali n'ale ma 1000 di ale bɛ 800 nin di u b'a wari bɔ a ko bari sabula carte d'identité fana ko k'a b'a ɲini minisiri fɛ ko walima ko carte d'identité tɛ dilan Mali la yan wa ko ɲininkali dɔ bɛ yen k'ale b'o kɛ minisiri la a ka tiɲɛ fɔ malidenw ye an bɛ don min na komi bi mun de kama carte d'identité tɛ k'a sɔrɔ o ka fɛɛrɛw sigi sen kan maaw ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ lakana ka se ka sabati bonya ani karama kɔnɔna na ko n'o tɛ ko maaw bɛ woyi ni woyibaden la don o don polisiw bɛ bɔ ka munumunu salo kɛ ni carte d'identité t'i bolo bɔnɛ ka sani ka bɛ ɲɛ la dɛ ala k'an kunna ja min ye ka dɔn Bilal Jal nin y'ale ka fasiri ye an min bɔ arc-en-ciel kɔnɔ arc-en-ciel ye priorité baw ye nka k'a sigi bureau kɔnɔ a ye nin kɛ tan dɔ ka fara musaka ka foyi a y'a essayer ka fasodenw lafiya ne dun bɛ kuma in na o bɛ kuma in kɛ ko fasoden juguya bɔ kuma o tɛ dɛ anw bɛ an b'an ka kuma fɔ a fanga dun bɛ yɛlɛma de dɔn dɔrɔn transition bɛ ba dɔwɛrɛ bɛ na olu fana bɛ tila ka na fɔ ko nin gɛlɛya bɛ yen an sigin bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ bisimila an ka taa Lajos indicateur de renouveau an b'ale ta bisimila Gbaɲɔn Kulubali ale ye parti Union pour la République et la Démocratie URD o maa ɲɛmaa don i ka dɔn URD kɔni bi aw ka dɔn min ye olu b'a fɛ ka ko de ta da la min ye aw ka dɔn kumabaden minnu bɛ yen n'o ye candidature ko ye yalima i ka dɔn n'o ye jɔyɔrɔ ko ye URD tɛ n'o ye bi dɛ URD kɔni bɛ ni min ye aw ka dɔn jamana ka ɲɛta ani ka dɔn parti yɛrɛ o bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na min ye aw ka dɔn Gbaɲɔn Kulubali lase aw ka dɔn min ye a ye le rassembleur a ye wele kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ kelen ye URD kɔnɔna na cogo min na min ye aw ka dɔn URD yɛrɛ mago b'o la bi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ko kɔni y'u bolo bɔ min y'u terilaka minnu bɛ u y'u bolo bɔ an ka ɲɔgɔn nɛgɛ minɛ min ye aw ka dɔn dɔ kɛra ten sa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye aw ka dɔn welewelemakan o bɔra Gbaɲɔn Kulubali da n'ale yɛrɛ URD maa ɲɛmaa ye bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn URD ye aw ka dɔn min ye Sumayila Sise ale taalen kɔ ala ka hinɛ la ala k'a da yɔrɔ nɛɛma ale taalen kɔ URD kɔni aw ka dɔn min ye u ye wulikajɔ kɛ min ye aw ka dɔn min ye ko Basana fo ka taa se aw ka dɔn kirilata ma min ye aw ka dɔn kiri kɔni kɛra nka min ye aw ka dɔn URD ye aw bɛ Gbaɲɔn ka ko la ko URD ye aw ka ko bɛɛ lajɛlen de gagné bawo aw ka dɔn ko sigira sen kan min ye aw ka dɔn u ka maa minnu bɛ yen ni olu welela lase aw ka dɔn 100 95 aw ka dɔn o de nana n'o ye section ye parti kɔnɔna na olu de nana min aw ka dɔn Gbaɲɔn Kulubali a ko aw min ye maa 1400 min ye maa 1110 délégués aw ka dɔn olu de tun bɛ kɛnɛ kan min aw ka dɔn kun bɛ ka maa 1400 de kɔnɔ dɛ nka maa 1110 olu de nana i ka dɔn délégués la lase
awakado min ye tiɲɛ yɛrɛ la ganyongo awakado nin si tɛ baasi ye nka fɛn min bɛ yen awakado bi ni bɛɛ lajɛlen ka kan k'o kɛ i kundoni ye bɛɛ lajɛlen kan k'o da ɲɔkɔrɔ wa bɛɛ lajɛlen kan ka y'o kɔnɔ k'o ye bɛn ani keleya o bɛ se ka tɛmɛ tɔndenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min tɔndenw ka fara ɲɔgɔn kan u ka awakado awa min ye parti kuma fɔ ka kan awa jamana kuma fɔ ka kan kelen fɔ k'o de ɲɔgɔnna tɛ o de kɔnɔna na awakado min ye URD olu kɔni y'a jira ko awakado tiɲɛ yɛrɛ la min awakado ko nin ko n ba ye bɛɛ lajɛlen kɛra k'a dɔn awa min ye ko maa si ma bɔ URD la samasamali in kɛra maa si ma fɔ ko n bɛ démissionner ka bɔ URD la wa maa si ma bɔ URD tɔn y'an ka bu min ye awa Gwanyon ye a ko k'ale bɛ o barika da Ala ye ko tɔn yɛrɛ ye tɛgɛdiɲɔgɔn ma tɔn de a banna an ka taa tɛgɛdiɲɔgɔn ma tɔn min ye awakado Gwanyon Kulubali ye lase awakado tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni awakado a ko nin kiribaden bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa sa ma tigɛ a tɔ bɛ to ŋɔmi ye min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la min ye awakado k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ awakado ka bɔ da kelen fɛ min ye awakado tiɲɛ yɛrɛ la Gwanyon y'a jira k'a fɔ min ye awakado kadiri dɔw be min ye manda min daren olu kan min ye awakado parti kɔni ko olu ka dɛmɛ bɛ lasiw ma n'o ye awakado manda dare international parti ko k'a ka dɛmɛ bɛ se olu ma wa hali bi u bɛ hami ni olu ka ko ye lasi n'o tɛmɛna ka bɔ yen URD y'a jira k'a fɔ min ye awakado olu ka maaw k'olu kɔni bɛ awakado jɔyɔrɔba la jamana in kɔnɔ n'o bɔra dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu bɛ awakado CNT la nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko a bɛ min fɔ olu kɔni b'u ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen lase walasa awakado transition a bɛ se ka kɛ ɲɛtaa ye cogo min na Gwanyon Kulubali a ko awa min ye lakanako ye ale olu b'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn awakado min an ka gouvernement ye u ye wulikajɔba kɛ nka hali bi awakado a tɔ bɛ yen u ka wulikajɔ u fari kana faga a la u k'a lajɛ hali bi u seko n'u damara ye min ye malidenw olu bɛ se ka lakana cogo min na min ye lakanabaliya o bɛ se ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ cogo min wulikajɔ bɛ kɛ cogo min na min b'a to awakado jamana hali bi awa basigi bɛna a la wa a kumana awakado avant projet a kumana o kan ni maa minnu ye awakado o fasiri ko maa minnu kunkolo b'u kan da la dɛ maa minnu ni fɛn dɔnnaw don n'o tɛmɛna ka bɔ yen conférence sociale min n'o tɛmɛna kalo tile 17 tile 22 san 2022 Bamakɔ min ye awakado fɛn fɛn bɔra a kɔnɔ min n'o bɛ kɛ sababu ye ka basigi la na awakado jamana kɔnɔ k'olu kɔni bɛ don o sira fɛ o URD a y'a jira k'a gouvernement de la transition na min ye awakado fɛn min bɛ yen min ye an ka jamana ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn hali bi olu bɛ basigi ɲini dɛ nka u k'a lajɛ fɛn min bɛ yen n'o ye vie chère ye jamana min ye awakado gɛlɛya min bɛ yen gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɔsi Mali ta ka jugu ni bɛɛ ka o gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ tant que Ukraine ni Russie ma ba i ka kuma ma lajɔsi awakado fasiri min ye awakado an bɛ tɛmɛ n'a ye min ye awakado ka bɛɛ lajɛlen wele k'a lajɛ hali bi awakado basigi bɛna cogo min na fɛn min bɛ yen i k'a dɔn awa min ye diɲɛma k'a dɔn k'a fɔ awa min ye fɛn min bɛ yen bi diɲɛ n'a gɛlɛya o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye awakado i bɛ se ka min kɛ i ka faso ye min bɛ se ka min kɛ awa min ye gɛlɛya bɛ se ka bɔ farafinna cogo min na min ye olu kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen wele an k'a lajɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min b'a to awakado basigi bɛna cogo min na éducateur du renouveau maa min ka sɛbɛn don o ye Yakuba Dunbiya ye a ye tɛmɛ ni fasiri ye an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la kɛ ayiwa k'a kanubaw fo k'u waleɲuman dɔn Yusu i ka dɔn an nana ko kura kun foli ani tɔnni k'o di bɛɛ lajɛlen ma sanko ta maa minnu n'u bɛ k'a lajɛ nin waati in na Yusu min ye i ka dɔn indépendant ye ale kumana indépendant a kuma bɛ fɛn min kan o ti dɔwɛrɛ ye i ka dɔn maa dɔ k'ale kɔni ɲɛma tununnen bɛ nin waati in na Mamedi i ka dɔn Jula Adrame Yusu jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Front Action pour la région de Kayi ale ma ɲɛma kɔni ɲɛma tununnen bɛ kabini juma don i ka dɔn u bɛ ka ɲini fa bɛɛ lajɛlen fɛ a somaw
a sigiɲɔgɔnw a balimaw a terisiraw a baaraɲɔgɔnw olu bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ sinɔ ye walasa Mamadi Jula Darame a bɛ se ka ye cogo min na nka kibaruya kɔni ma dɔn f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan fasirikɛba ko nin kɔni y'i k'a dɔn k'a fɔ a tile 3 ye Mamadi Jula Darame i ka dɔn a somɔgɔw bɛ a ɲinini na a balimaw n'a terisiraw ni i ka dɔn a baaraɲɔgɔnw n y'a fɔ n ko Front Action pour la région de Kayi o maa ɲɛma kɔni don u ko sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ joona joona tɔn in kɔni y'o kuma kɔni fɔ maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ a tununi min kɔni kɛra nin ye k'u tun bɛ ka labɛn dɔ sigi sen kan i ka dɔn Mali yɛrɛ gɛlɛya kɔni kan dadumunifɛnw tɛ sɔrɔli min kɛla n'i ka dɔn dɔ faralen bɛ sɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan k'u kɔni bɛna kunnafonidilaw wele ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye o ko kan o de kama o min ye ka dɔn mouvement ensemble pour le redressement olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ fo alamisa alamisa ni kalo nɛgɛ kaɲa 18 sanga 30 waati Yusu min ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw ni dabaliw sigira sen kan k'a bɛɛ taara ka so fo an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan k'u ma kibaruya dɔn a yɛlɛnna sanfɛ wa a jiginna duguma wa ko k'a sɔrɔ i k'a dɔn kun kan kana jɛrɛ min sigi sen kan o kun kan ka sigi sen kan kalo tile 4 de ye décembre kalo san 2022 Yusu a kɔni ma ye maaw bɛ kɔnɔ gannen don a ma ɲɛ min kɔ maa caman kɔni bɔra ni ka kuma k'a jira k'a fɔ n'a sɔrɔ a bɛɛ i ka dɔn finitigilakaw bolo k'u k'a bila joona joona ko u ka fisa a ko kɔni na dɛ min ye ka dɔn ADP Maliba a ma ɲɛma n'o bɛ i ka dɔn Alu Boubacar Diallo ko fɔ Yusu i ka dɔn ale fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan ni ka i ka dɔn laseliw dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ hakilina fɔ jamana kɔnɔna na o dama ka bɛɛ lajɛlen mɔ ko min ye ale yɛrɛ balimakɛ n'a dɔgɔkɛ Mamadi Jula Darame k'a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ka dɔn u kɔni n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ nka a kɔnɔgan yɔrɔ ye min ye maa t'a dɔn an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a bɛ maa kelen min ka bolo kan ko siga kɔni bɛɛ ye nin waati na siga min fana don maa tɛ se ka kala sɔrɔ a kan ko yalima finitigilakaw de y'a ta yawu wa ko ɲininkali kɔni tɔ min kɔni bɛɛ nin waati in na fɛɛrɛw ni dabaliw bɛ ka sigi sen kan maaw bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'a sɔrɔ olu kɔni y'a ta yawu ko démocratie ma nin ko fɔ dɛ ko ka fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona walasa i ka dɔn a bɛ se ka ye cogo min na o ma da o dɔrɔn ma u ye da bɛɛ lajɛlen gosi a ko da la adamadenya hakɛ a bɛ lafasa cogo min na ni ka tɔbɔtɔ anw ka jamana kɔnɔ jɛkulu min sigi bɛ sen kan o ko la n'o ye commission nationale des droits de l'homme CNDH Yusu olu maaw fana ko u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan sɛgɛsɛgɛliw ka dayɛlɛ n'a sɔrɔ a bɛ dɔw de ka bolo kan n'olu y'a ta yawu i ka dɔn kunna i ka dɔn wulikajɔ kɛ a ko kɔni dalaw yan'o kɔni cɛ ko i ka dɔn Mamadi Jula Darame ka ɲamatunnen bɛ a balimaw n'a somɔgɔw n'a sigiɲɔgɔnw ni i ka dɔn a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a ɲuman ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi a b'a n'a bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'a tulo b'an na min ye an ko hali bi an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a ye a kɛnɛma Lajosi min ye an bɛ aw k'a dɔn ko su intergroup anglais don ne sagara nin y'ale ka gafe min ye OBS nin y'ale bolo nɔ ye Lajosi tiɲɛ yɛrɛ la min ye anw ka Bamakɔ faaba ye bi Moribo Kɔnɛ yala a bɛ sunya de la wa an ka ministre min bɛ yen n'a ɲɛsinnen don aw k'a dɔn min ye an ka sigida koɲɛw ma min ye aw k'a dɔn ministre de l'environnement et de l'assainissement et du développement durable Moribo Kɔnɛ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waati min na ale kɔni bɛ sigi i k'a dɔn a ye jigisigi kuma bɛɛ lajɛlen fɔ an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun kɔnɔ aw k'a dɔn OBS ka fɔ la ko Mali bɛna kɛ manamani ye nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn association minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲamanjɛw kɛ aw k'a dɔn a ye wulikajɔ kɛ ni ka taa peliɲan kelen kɛ olu fɛ nka min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn Bamakɔ bilama ni nɔgɔ tɛ fila ye nɔgɔ dɔ k'a la Lajosi i mana taa Bamakɔ fan o fan na min ye aw k'a dɔn i mana taa Bamakɔ fan o fan na i b'a sɔrɔ ɲaman bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lajosi aw k'a dɔn ministre min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn ministre de l'assainissement et du développement durable Moribo Kɔnɛ wala Moribo do dɛ Moribo do
morogone min ye aw ka dɔ ni hakili b'a la min ye aw ka dɔ k'a daminɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Numubugu Medinakura min ye aw ka dɔ Lafiyabugu i ka dɔ awɔ min ye san 2021 lase aw ka dɔ waati dɔ kɛra min ye wulikajɔ kɔni kɛra k'a lajɛ aw ka dɔ maaw bɛ se ka bɔ nin jɔjugu in kɔnɔ cogo min na nka bɛɛ n'a ta min ye aw ka dɔ an ka minisiri Modibo Kɔnɛ min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a y'a jira k'a fɔ min ye wagati dɔ la ko yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o ye usine de transformation des déchets solides lajɔsi o kuma fɔra aw ka dɔ papaga an ka sanafɔkɛ ka papaga tɛ n bolo k'a d'a ma a b'o ɲɛna ko n sigi bɛ yɔrɔ min na ko wari de bɛ n kun papaga tɛ n bolo k'a d'u ma foyi ma kɛ misiri Kɔnɛ Modibo Kɔnɛ a y'o min fɔ aw ka dɔ papaga ma ye n'o bɔra ye min ye aw ka dɔ k'olu bɛ dilan ka kɛ angɛrɛ ye papaga ma ye min ye aw ka dɔ n'o bɔra ye énergie aw ka dɔ min bɛ kɛ gazi min ye ka ɲaman kɛ gazi ka tila ka ɲaman kɛ ko courant a b'o di papaga ma ye min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ma a waati i k'a dɔn an denmisɛnninw an y'an disi gosi k'a fɔ awa nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen min filɛ nin ni Modibo y'a kuma fɔ Modibo Kɔnɛ y'a kuma fɔ i k'a dɔn nin na kɛ sababu ye anw denmisɛnninama anw na baara kɛ dɛ i k'a dɔn anw denmisɛnninama y'an ka kulusiw jɛ ni ka tila ka tugukɛlɛ labɛn an ma papaga ye o de kɔnɔna na min ye aw ka dɔn bi n'a ka bi i ka dɔn e ko yɔrɔ bɛ yen min ye aw ka dɔn n'a labɛnna min ye minisiriso ye ka tɛmɛ kɔrɔlen ninnu kan walasa an bɛ taa an ka ɲaman bɔ ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn fasiriba ka fɔ la o bɛ sa min ye aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye fɛn min bɛ yen maaw kɔni a bada min ye aw ka dɔn maaw kɔni bɛ wari bɔ la min ye GIE minnu bɛ minɛnw cɛ an ka aw ka dɔn minɛnw cɛ olu t'a dɔn u bɛ taa ɲaman bɔ yɔrɔ min na olu t'a dɔn u bɛ ɲaman in kɛ cogo min n'u yɛrɛ tɛna a ɲimi nin bɛɛ Malikura ye minisiri Modibo Kɔnɛ i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni kan bɛ ka wulikajɔ min kɛ min ye aw k'a dɔn environnement ye Malikura i k'a dɔn o min filɛ nin ye aw k'a dɔn ko ɲɛda o kɔni tɛ aw k'a dɔn Modibo Kɔnɛ kɔni ka taasira la a kan ka wulikajɔ de kɛ sanga ani waati min b'a to aw k'a dɔn a ye layidu min ta maaw ye o layidu bɛ se ka tɛmɛ cogo min na n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la aw k'a dɔn min ye aw Modibo Kɔnɛ a ka baara k'a kɛn bɛ tɔ k'a jɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ala k'an kunna jan ala ka sɔn ɲuman ma o bɛ ni ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ nin tɔgɔ yɛrɛ ko ni y'anglais sa dɛ a den ka ye fɔlɔ su-s a den ka lajɛ ni y'a ye n ba intergroup sous-sol sous-sol de don dɛ sɛbɛn ko yan nɔ sous-sol don sagara y'an bɔ fili la wala sous-sol don o bɛ ɛsɛ komi a yɛrɛ de n'i y'a yɔrɔ ye a yɔrɔ ɛlɛ ni ngarakinin dɔ b'a la o t'a a bugunatigɛ dɔ nka n'a yɛrɛ y'a bugunatigɛ dɔ ka na fɔ an ye sous-sol a ye nin saba ka bɔ ale kɔnɔ i ye sagara ye i ye anglais Yusu i ka dɔn 22 septembre kuma na a ko min ye i ka dɔn ka fɔ wulikajɔ kɔni kɛra ni hakili b'a la kalo tile 12 juillet kalo san 2020 waati Yusu dɔw kɔni ni dɔw bɔnɛna o ni na Yusu marifakisɛ dɔw sɔrɔ a ko ma dogo maa si la i bɛ ka tile kɔni na bɛɛ lajɛlen bɔra kalamɔ Yusu a sen fɛ min ye ka dɔn M5 RFI maaw a wulikajɔ ba kɛra olu kɔni fɛ maa mun n'olu tun bɛ baara la ni denmisɛnnakaw don ni dɔw ye maakɔrɔw ye Yusu ni marifakisɛ kɔni y'u sɔrɔ n'u tanyana Yusu i ka dɔn ɲinama k'u kɔ fiyewu ko maa min ma ɲinɛ u kɔ k'o ye Umaru Jara ye minisiri Umaru Jara fasikɛba ko sanga ani waati hakilinajigin baaraw a b'o ta ni ka ninnu ka denbaya kɔni sɛgɛrɛ o ka dɔn Yusu ko camanba de kɔni kɛra k'a daminɛ juin kalo tile 21 ka na bila novembre kalo la san 2022 ko
ko baaraba kɛra ka ɲɛsin i ka dɔn maa ninnu u ka denbayaw kɔni mɔ o dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ se ka ta k'u sɛgɛrɛ cogo min na balo kunda nafolo kunda walasa ka se k'u ɲɛji cɛ tiɲɛ don foyi tɛ ni sɔngɔ kɔni sɔrɔ nka hakilijigi baaraw i ka dɔn ani duwawudon baaraw olu sigira sen kan a yɛrɛ ma ɲa min kɔ k'a ye i ka dɔn kuranɛ kalanba dɔ baaraw sigi sen kan ka kɛ sarakati bɔ belebele ye a kɛra i ka dɔn imam Mamadu Diko ale ka misiri la Badalabugu Yusu k'a kɛ tasibila kɛnɛ ka ɲɛsin o ka dɔn kalo tile 11 12 maa mun bɛ n'u bɔnna u nin na olu ka denbaya o bɛ se ka u yɛrɛ nin na hinɛ cogo min na Yusu adamadenya dɛmɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kalo min sigi bɛ sen kan dɛmɛ ni dɛmɛ o bɛ se ka sabati cogo min na min ye Umaru Jara ye minisiri Umaru Jara Yusu k'a y'a seko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ dɛ min ye tɔni 65 bɔ ɲɔgɔn kɔ balow la olu dira n'i y'a tila dɔɔni i b'a ye k'a fɔ farini tɔni 20 min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ dadumunifɛn tɔni 20 fana fo ka taa tan ni kelen tan ni fila maa mun ni olu tora i ka don nin kɛlɛ in hukumu kɔnɔna na Yusu ka denbaya bɛ se ka lahinɛ cogo min na Yusu o kɔni ye misiw tila ka 100 tila u ni ɲɔgɔn cɛ ni dun ye jateminɛ kɛ maa 14 bɛɛ lajɛlen i ka dɔn u bɛɛ lajɛlen dɔɔni sɔrɔ a ma da Bamakɔ dɔrɔn ma dɛ k'a ye Sikaso i ka dɔn Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔba min kɛra i ka dɔn Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga nɔfɛ a waati la Yusu maa dɔw ni tora a ko da la i ka dɔn fɛɛrɛw kɛ bɛ ka sigi senga walasa dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin cogo min na Yusu ka tayali kana kɛ fufalaki ye fiyewu o i ka dɔn domaine ni dɛmɛ o baaraw de bɛ ka sigi senga n y'a fɔ balo tɔni 6 bɔ ɲɔgɔn kɔ o fana dira fo ka taa se tulu bitɔn 30 mɔ min ye ka dɔn sukaro ale bɔrɔ 30 o fana taara ka di Ɲamakɔrɔ zone aéroport cɛni mɔgɔw ma kalo tile 7 novembre kalo san 2022 fasirikɛba ko ni ɲumanya walew kɔni bɛ to senna sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ minisiri Umaru Jara a ye layidu ta cogo min na k'a jira k'a fɔ maa mun n'i ka dɔn kɛlɛ kɛ waati mun n'olu joginna walima maa mun bɛ yen n'olu banana ka se ka hinɛ lase u ma Yusu walima mun tanyana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin somɔgɔw ma ko baaraw bɛ to senna dɛ Yusu ko fɛn dɔ fana sigilen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ maa mun ni i ka dɔn kasara y'u sɔrɔ ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka olu sɛgɛrɛ o kɛnɛba min fana sigira sen kan o y'u hakili to o baaraw bɛɛ lajɛlen la CNT la a sariya mun fana sigira sen kan hakili bɛ to ninnu na ko bɛɛ lajɛlen dafɛ Yusu ko layidu i ka dɔn Umaru Jara minisiri k'a kɔni bɛ k'o kimɛ dɔɔni o baaraw la kumaba dɔw k'o taara ka maaw sɛgɛrɛ kasara ye mun sɔrɔ kalo tile 11 12 juillet kalo san 2020 waati lajɔsi awɔ an y'a bɔ i ka dɔn 27 septembre kɔnɔ bisimila 27 septembre ni y'ale bila premier ministre barrage min bɛ yen n'u ye barrage hydroélectrique kɛ Gwena min ye an ka premier ministre intérim colonel Ablaye Maiga ale wuli ka jɔ kɛ a ka dɔn min ye conférence des chefs d'état min bɛ yen n'o ye OMVS ye i ka dɔn colonel Assimi Goïta ale kɔni a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la maa min bɛ a ka dɔn n'o ye an ka premier ministre ale tun bɛ kɛnɛ kan Laginɛ ministre n'o ye aw ka dɔn Bernard Gumu ye ka taa se aw ka dɔn min ye Sénégal ale premier ministre fo ka taa se Mauritanie ale premier ministre aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan min ye aw ka dɔn ɲiniya don an ka maa min bɛ n'o ye aw ka dɔn an ka premier ministre par intérim ye ale ye foli ani tanni ka tila ka taasi bila kɛ ka ɲɛsin Ahmed Sékou Touré ani Modibo Keita ani Ould Daddah fo ka taa se Léopold Sédar Senghor olu ye an ka jamanaw ye jamana minnu an ka jamana ɲɛmaa minnu bɛ yen n'u ye yɛrɛma hɔrɔnya di an ka jamanaw ma i ka dɔn awɔ min ye nin tɛ baji belebele min bɛ yen n'o b'a wele ko awɔ barrage hydroélectrique de Gwena min ye awɔ nin bɛ tali kɛ Sénégal ale jiba
den min bɛ n'a bɛ walakata ka yɔrɔ jɔ a ka dɔn OMVS ale ka cadre kɔnɔna na min b'a to an bɛ se ka courant sɔrɔ cogo min min b'a to an jamana 4 min a ka dɔn an bɛ fɛn min ɲini courant ko taasira la o bɛ se ka nɔgɔya o de kɔnɔna na a y'a jira min ye an ka jamana bɛɛ lajɛlen ye an ka lajɛ hali bi ka wuli ka jɔ kɛ min b'a to a yɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ a ka dɔn Bureya ani Ɲangara fo ka taa se Badume ma n'o a ka dɔn ani Laginɛ dugu dɔ bɛ yen walasa a ka dɔn olu baraji minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila ba la cogo min olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila ba la cogo min walasa kuranko ɲɛta a bɛ se ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ nin sɛbɛn an nin bɔ a sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min b'a wolo ko foyi ayiwa nin bɛ dan sigi bi don kibaru la